Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Gloire à Allah. Béni soit le nom du très miséricordieux, le Dieu tout-puissant. On va... Attendez, je vais... Mna la ka vidéo kongurunike nta fe ka mekumala. Donc ma nyina fait mais c'est que vidéo nous partager. Aya partager jona. Mo ka se ka la soro chugomina. Donc aya partager. Présent ni aga ministre union yem ke dimanche. Où il pris plafond d'eau fixé. Décision d'eau tala. Après nous ne m'en fli. Aïe j'attendais. Mon requin a bla. Qu'a pris nous contrôler quoi. Bon, il y a ko pro qu'a fichier, ça dit qu'a pro bla sous kono. Il y a femme au cas gelen doni. C'est vrai qu'une femme nina mais il y a essayé de sous kono bi. Présent kuma mfo katala je. Ni manye kiwe mo son hakinala. Bebse ki akili jagabo. Donc a bombé kuma mfo la kita bolo a tienta la parce qu'il y a ni entre masaka na tienka. Donc il débrouille toujours ka tien ni quoi. Donc tien be so yorom na bitay. Ndo na sugu kono kata la je mun la sugu kono. Bon nta don ça moyen be présent bolo ou bien moyen be ministre bolo ou bien moyen be directeur de la concurrence bolo nta do moyen sugu mbo bolo comme rob la communauté jateminega sugu kono. Ça va être extrêmement difficile parce que les jateminega Mali là. La plupart de tous les commerçants au Mali, moi chama reso jago kono passé baraté. Moi bingino euro de koko, moi chama reso jago kono parce que école là où masé kata yoro jan do euro bankalama kunyesi jagoma. Bon. Oui, Adama Koye, prix d'un flâne prix quand a actualisé dongodo. Son ni où il faut que casse ka prix de blanc. Avec fond mon prix du jour. Abse ka damne clé flat clé ça va mais ko labantate anga chien fo noy atna là-bas. C'est pourquoi il est bon que toujours avec fort qui va lui ménager sa monture. Au corps de nuit, on damné, il va damner ni chessir follow quoi. Donc, on doit la soukou qu'on a dans la tient réellement préfixé ni préfixé de Roshi. Que le flana, on doit la fiabou soukou de kono quoi. Flana, soiroko, on te dans la tient do kambi. Ah, un jigi misère. Avant non, commerçant dont mako dengelete ou mako dengelete en autorité ou la koy. Commerçant do be Mali soiro augmentation. Ne tege da la kise gambi. Mouni nan da fe kan da maka soiro kola. Parce que domaine de c'est à cadre c'est complexe. Ni ta donné da maka la ibe fili. Donc pour ne pas que ngata kuma fo awe sini ne bita nyininga adalua tene bolo mais mina kuma mufo anyene bi ana tigila moko ko kaba kuma samakata yoro aya samakata adalua bembola preuve bembolo suwaro ni gele moko kelen de adam ne Mali kono ya suwaro be dama domina suwaro dilama à 29 000 francs le sac de 50 kilos
Mais à Tlala, ka Sougaro ferait à 34 000 francs le 50 kilos. À Tigiba Redon. Sougaro Gela Damnelaide. De 29 000, on s'est retrouvé à 34 000. Sougaro Dila ma facture, mais comment me fait la facture Bekoy. Donc, on est dans les Sougaro Gelea. Mais à Gelea, à Nina Tigi fait, Kakara Nike Kamay. Ako, allez à Sougaro Sangaba. Alors que Mouro de Bola, a Sougaro Felenta, importateur de Bolo Malikona, ou de Sougaro Dama. Mata Sankogane, Sougaro Dilama Malé à 29 000, allez à 34 000. Malente hine nyongonade. Bon, nous nous Sougaro, Amon Yoba for ko Fembu Bolo. Amon Yoba for ko Waru Bolo. Amon Yoba for ko Wartigi. Anga Sofle, nga mobile fle, ni endon yo dongo do bitapa, ni ekenime jurumu bi kono, haramu bi kono. Ala yi danga dugukolo re yi danga emana sa esa chukubeke chukudi gelea ni kono donc aya daba kama ka gelea la si mokoma ka kolo se mais autorité ba rongwe akana kanya na kuta tiki don ba don très bien ne binta fota ka to autorité ka tienyi ni no be tien no fe a preuve be abeduma no ba fe ku chesiri muna aya ke ka wele ka nyininga muna yenike ba preuve aba nyininga ge aka nyininga muna ba ke mo bene bolo wila ka nyininga ka beta Sougaro san atara fe ka beta Sougaro san Sougaro dila le ma 29 000 o tigi wila ka beta Sougaro san ale ayi kanto ko Sougaro e 34 000 subhanallah on tate trop foye on t'a dit que am imana fofo beba don John to make a Sougaro de 29 000 francs malin beba tigido Sougaro dîner John fanen to make anga faire 34 000 là sugu kono beba don bon nous ne face au chila de quoi ni wari ni sugu jumande donc malion ye banga naloma ode au bi ko beda malion kan malien ni sengeni kain ebe ni waru sugu soro be tla tuni ka foko islam e biti tembiro de atole be mo chama yo ba foko islam ne bulaje mon frère ali sadi seri dabla ala fe abedabla o betla na kube srakatibo kala ko srakati mine kube tamaka ko ala ko ejimine etara ni na folo mi eta soro tukunya do malente malenyon fait billahi les malente malenyon fait mais ama faut une autorité mo bi ko Sougaro kon jigila bi Sougaro be waworo la bi je crois avec 31 000 là bi mouya ka fenen avec 31 000 là nya fois yintina tigi tokofo mo mun meni don ou ba don très bien nungo Sougaro ko kuma la kuma nungo nte tokofo beba do kumina nta fe ka tekofo mais nala sonama ne son information kungurune kada outlook ministre tari si réunion là on n'acceptera pas qu'on prenne le peuple en otage. Mais ministre Bardon au don, John ne te met qu'un peuple en otage. Ministre tu m'as calmé. On est tourné à fond. Moi je n'ai pas affaire au ministre. Je n'ai pas affaire au directeur de la concurrence. Directeur de la concurrence fait un touma calama. John Mega Sougaro ferait à 34 000 à Batigidon. À Bardon. Il était au courant. Touma bec calama. Le ministre savait, le directeur de la concurrence savait. Au Bardon très bien. Morobou Bolo. Jamana nous connaissons Moumato Beko Kalama. Ils étaient au courant, ils étaient informés. Bi Sougaro kono jigila. Ntara sugu kono bi, nyaye ko Sougaro jigila. Je crois 31 000 ne m'a fili. Comme on continue mais aya partager nala sonama shulna. Comme Meganga, vous savez, depuis hier, je ne me sentais pas un peu bien. Ça va mollo, mais pas trop. Mais si ça va bien ce soir, à mes bords, ani Chris Yapin nanani document mounouye kaira. À la Sanekuma, c'est-à-dire contrat temena entre l'État de Côte d'Ivoire et la société SAS, où yo contrat signé SAS Sahel Aviation Services, avec contrat signé ni Côte d'Ivoirien. Au contraire, Chris Yapiable en anglais, mais do you débouré ka traduction anglais kala, comme n'est pas anglais mais nya kala ndabali banam.
o kɔfɛ n taara don tuguni n ko national support element a kɔrɔ ye mun de ye a daminɛna cogo di n taara national support element ivoiriyɛnw bɛ kan k'u base mun kan Ouattara bɛ kan k'i base n taara ɲini k'a faamuya a ye ala deli ala ka Keita sɔn kɛnɛya la bi n bɛna bɔ ni kuma ye a ka bon ni hakili ma ni 49 soldat ko kuma nin n bɛna bɔ ni kuma ye a ka bon hakili ma sugu gɛlɛya fɛnɛ ni n donna sugu kɔnɔ bi ka taa tiɲɛ ɲini sugaro gɛlɛya fɛnɛ ni n y'o tiɲɛ fɛnɛ ni n y'o fɛnɛ sɔrɔ k'o da n tɛgɛ kɔnɔ mɔgɔ kelen dɔrɔn de ye Mali ka Mali gɛlɛya tan bi mais k'u t'a kalama u b'a kalama n b'o fɔ a ye dɛ u b'a dɔn u b'a tigi dɔn très bien mɔgɔ min de don bɛɛ b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn Nala Sonama, on se retrouve ce soir, Inch'Allah, on a partagé. Donc, apprêtez-vous pour le soir. Nansé que la muye, à la barque à la mounouke. Mais d'autres avec un tien sur le faites beaucoup attention avec un amalgame que avec un baran, d'oma, que le nord de ou noté. Ni mo kilindron de noy. Mo kilindron de nord de. A bonyen kama anabe tieni kani jamana jugu de do ne ba c'est pas un problème pour moi na trop fort mais ma yira la ka be comme na ba kalama munu be sugaro ferama amba don abe sugaro soro chugo me na amba don donc aka dabla mo message de chama na ma dabla ma trop fort na ma yuruku dabla ma mina wore fore are mina ni mina mi nkantoma mais sugaro n'a ko kabo yuruku nembolo tien kalama dongo do ma toko fo do mo je foye abenga kuma ma tlobena o do ame sigi ka autorité de direction générale du commerce et de la concurrence ame sigi ka flobena munke o do ame na sigi ka ministre fene flavena munke tien mega sugaro fereta ou mo fla de do mais kelen o de a jouer nous ma dabla mou fla be toko fo ma fo fene ka nyini direction de la concurrence ma okato nyini nga mono ba ke ma ke fene ka fo ministre de de be ka cheni do jamana ko nu ma dabla mo to fo mo yirawla ama do mo gom dodo o be sugaro soro chugo me fene amba do mi sugaro fene ndu ma modo nu be ne do ba donc très bien ko na koro de kamante ka to fo mo kana ke kante ko kala made donc ce soir na la solama amina bo kandama 49 soldats nunga kola développement kura bola la révélation kura okela ne renga recherche ke Christian Pia ka document bon nete gringa mo shika document ta comme kuma ne Christian Pina na ne document o yoroni be ndani mfare mandina ndona kata recherche ke tuni ka bonne na la sonoma munu beda tlo ka mi vladana allez à tout à l'heure inchallah.